Adama. Yi wele baasi tɛ. I b'i ye ni muso denmisɛnnin ta. Ne filila e cogoya ma dɛ Adama. Muso ta ye tiɲɛ ye. Mais depuis e nana ni nin fitinin ye, i t'i ka kɛta dɔn bilen. I ni denw cɛla o kuma tɛ se ka fɔ. E ni denw yɛrɛ t'ali ɲɔgɔn kan fɔ bilen. Yɔrɔ kɔni muso fɔlɔ u taara. Mɔgɔ ni muso bɛ bɛn. Mais ne e muso ko k'e k'i sigi yɔrɔ min, e b'i sigi. N'a ko k'i da yɔrɔ min, i b'i da yɔrɔ. N'o ye bila yɔrɔ bɛ i t'i ɲɛ yɛlɛ. N kɔni bɛ min f'i ye, hakili jagabɔ i k'i ɲɛ yɛlɛ. Muso ko fɔra mais e ta in ma fɔ dɛ. E ta in tɛmɛnen don a dan kan dɛ. Hali ne min y'i kɔrɔ i tɛ ne lamɛn bilen. Wa hali ne da kɔnɔ kuma jate ne tɛ so in kɔnɔ yan. Muso in mana mun fɔ dɔrɔn e ko ko i ɲɛ yɛlɛ. Ne kɔni bɛ min f'i ye, i k'i ɲɛ yɛlɛ. O ye ne ka kuma ye. Sitan. Ni ka kuma ye. Sitan ko jarabi k'a ka kɔrɔ n'a yɛrɛ. Ala ye adamaden dan don min na a ma jarabi da o. Mais n bɛ mun f'i ɲɛna dɔrɔn. Sisan mɔgɔw ta ye kabako ko ye. Ni muso diyar'i ye, o ye problème ye. Ayiwa n'i ye kojugu kɛ muso la fana, o ye problème ye. N kana gɛrɛ muso la yɛrɛ. N ye muso furu. Muso mana mun fɔ, n b'o kɛ. Ko n ye kojugu k'o la. O ma sisan a minɛ k'a bugɔ wa? Adama, o ma f'i ye koyi. E ta in dama tɛmɛnen de don. Mɔgɔ ni muso bɛ ja, mɔgɔ bɛ côté muso ta, mais e ta in dama tɛmɛna dɛ. Ne kɔni filili cogoya ma. Sitan. N bɛ mun f'i ɲɛna. Ni ne muso ko ne ka n da yɔrɔ min na n bɛ n da yen. N'a ko ne ka sunɔgɔ yɔrɔ min na n bɛ sunɔgɔ yen. N'a ko n ka n jɔ yɔrɔ min na n bɛ n jɔ yen. Wa ni muso ko ka ko kɛ ka du kɔnɔ yan, Sitan ne b'a kɛ. Ne bɛ Adama bɛ jɔ o don kɔnɔ. Ne de don. Maa wɛrɛ tɛ koyi. Muso dɔ in taara cogoya min na, nin tɛ taa ten dɛ. Wa n bɛ nin fɛ de fo n saya. E yɛrɛ filɛ nin ye, yanni k'a fɔ k'i bɛ na ne lasigi ka conseil di ne ma, i tɛ conseil di i yɛrɛ ma. I filɛ nin ye, i sutolen don ka na an ka du kɔnɔ yan. Bi y'a kalo joli ye, i tɛ ka taa. I b'an ka balo kan. An sera fo ye? Bi taa kɔfɛ, kana n lasigi ka nin kuma fɔ n ɲɛna, n t'a fɛ. Basi y'a bɔrɔ fara. Fo ka ne ka suteliko kuma don ne kulo la. A ɲɛna. Muso ko ye Adama fili a cogo ma koyi. A banna. Nana an ce. Ai mana. Ne ta to yi bila baara min na o kɛra. A bɛɛ banna ka ban wallahi dumuni bɛɛ mɔna. Ne ta to yi mun de f'e yɛrɛ ma. Ne m'a f'e ye n ko ne kana na ka sɔrɔ dumuni ma mɔ. N kana dɔrɔn i ka dumuni mɔlen sigi n kɔrɔ n k'a dun. Ala a bɛɛ mɔna koyi wallahi dumuni bɛɛ mɔna a bɛ ka usu dɔrɔn de. N'i b'a dɔn i tɛ se ka n ka baara kɛ kana na n hu laminɛ e sigi tulo b'a la. Ne ta to yi mun de f'e ye n ko n bɛ taa tɔn sigiyɔrɔ la yanni n kana dumuni mɔlen sɔrɔ n k'a dun dɔrɔn. Awɔ i y'o fɔ wallahi a kɛra ten i y'a fɔ ten yɛrɛ de. Mais a mɔna o a tɔ ye dɔrɔn a ka usu dɔrɔn de. N b'a sigi kɔrɔ i b'a dun. Ne y'a sɛgɛsɛgɛ so yɛrɛ ma jɔsi yɛrɛ. Ayi so a n y'a fura ne ma se ka jɔsi nin baara nin de bila retard la i b'a dɔn cɛw ni muso tɛ kelen ye. Aw ka teli anw ye wallahi sisan. Wallahi Adama ne ma da la ne bɛ ne fɛ yɛrɛ. N'a sɔrɔ la k'e kun bɛ ne fɛ a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ ne tatɔ ye mun f'e ɲɛna kɛ ne kun kan ka n'a sɔrɔ bɛɛ kɛra ka ban. A fɔ a safuru la wallahi n b'i fɛ. N b'i fɛ ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan Ala kama kana sɔn k'o fɔ. Ne bɛna n sigi yanni wagati cɛ n ka dumuni ka sɔrɔ. Awɔ a tɛ mɛn yɛrɛ dans 10 minutes i b'a dun. Ala na ne kan teliya nin fɛ. Ne mina nɔgɔ nin b'u ko sisan. Tani tilela ba mo? Va? Fa da la bia. Fa de bɛ la wa?
e bɛna tilela ɲininkali kɛ ne la ah kɔngɔ de bɛ ne nɔ kɔngɔ bɛ na cogoya jumɛn ne de bɛ dumuni tobi ka d'i ma fa b'i la wa ko kɔngɔ b'i la i bɛna dumuni ɲininkali kɛ ne la ah i bɛ to bɔ i ka zon min yɔrɔ la ka na ne ɲininka ko yala ko ni dumuni mɔna ah e kun taara min kɛnɛma a kun bɛ kɛnɛma nin ye mun kasa ye ah boisson dɔrɔn boisson wa a da ko boisson tɔgɔ alcool wa boisson i kɛrɛ ba ye i ta ci ni taga mun kunna ne de bɛ dumuni tobi ka d'i ma i bɔ ɲɛma kana taa fifala mɔgɔ pereselen don madamu bɛ na fa kari na Aisha hakɛ to dɛ e bɛ taa min o mun bɛ ɲɛ sira la o ye ne jaabi cogo ya i filan tɛ ne ye dɛ i bɛ mun ka sigi la o kɔrɔmuso de ye ne donc ne man ka tɛ ka jaabi fɛ tantɔ o kuma ko ne filan tɛ ye ko n'o ye tiɲɛ ko ne kana ne ye jaabiya i tɛ la joona ne bɛ fɛ ka taa n ka ci la ne bɛ kun bɛ fɛ k'i ɲininka de e furula ka na kun kelen min na nin so in kɔnɔ ne bɛ fɛ k'o de fɔ ne bari muso furu kun ye cɛlasigi baara de koyi e tɛ foyi kɛ yan nɔ adama de b'a bɛɛ kɛ wa depuis i nana so in kɔnɔ i kɛlen don ka dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ kun kari ɲɔgɔn na ne ko e ye jɔn yɛrɛ ye tan o de digilen bɛ e la i bɛ fɛ ka dɔn ne ye mɔgɔ qualité min ya ne ye adama muso de tubabuw b'a fɔ cogo min na yayiru sikere a ka o de ye ne square dadi i bɛ ka ɲinɛ mun kɔ 12 ans a kɛri bɛ ne de bolo ne y'a bila yɔrɔ min na a tɛ bɔ yen bon n'o bɛ mɔgɔ ka ko la dɔrɔn ni m'i farati ka ko la dɔrɔn i bɛ bin ne parce que a ni juru ye ne de ta ye wa i b'i jɔ ne bɛ dɔn mɛn quoi est-ce que i b'a kalama a ka san fɛn de ye ne maɲan kurakurani a kuma tɛ caya koyi ne ɲɛ bɛ e ka kɛta bɛɛ la nka n bɛ mun f'i ɲɛna i sigi i bolo ma dalen don mun ka so in kɔnɔ yan n bɛ n tɛgɛ wuli ka bɔ a kan hali a tɛ mɛn e tɛgɛ n b'a bɔ a kan hali a tɛ gɛlɛya bɔnɛ dala sa n'a tobi o n solila k'a tobi k'a mun a jara dɛ walayi n'an ka dɔɔni k'i kun i tɔni jara koyi i b'a dɔn a jara dɛ n fifa dɛ funteni yɛrɛ de bɛ funteni b'i la walayi n b'i fifa sisan walayi n b'i fifa sisan funteni man ɲi ne ka baramuso ma dɛ ne ka lelale walayi adama n'i t'a kɛ ka ɲa fɔ ne ɲɛna bani wasiji bɛ ka diya an k'o bɛɛ to yen sa ne kun ye kuma jumɛn f'i ɲɛna Aisha e ye kuma jumɛn fɔ ne ɲɛna sa e ɲinɛ ne kɔ kelen ne m'a fɛ n k'e ka wari di ne ma n ko ne bɛna taa sanuya watan kuma awɔ i y'a fɔ walayi n b'a d'i ma walayi n ma ɲin'a kɔ koyi n hakili ko kuma wɛrɛ de don sinon n hakili b'o la dɛ sure ye watan kuma min fɔ n ɲɛna o tɛ yan walayi n ma ɲina adama wari in bɛ ka mun ne kɔnɔ sisan nɔ bigo ma dugu jɛ dɛ
walma ni tiga wari di dore gato parce que ni nya be nyam ne ko ete faka wari di wallahi be wari dima mba dima wallahi wari mba dima o joro ere kanimi na ere oh mo ibe kla ka bunga nga ponti la wa tante iba bo ibeta eme ini ne beta nyon fake ameta sanna nyon fake we ote on madana balado e ka tugno ko kata sanni nyon fake no riga warta ayo ote ika warta ote ika warta ala ikelinga ta Allah nega oh ni te ka sira donela sa ay fete ibn armani ore ni ne fe bore duskuna peu iga warita ne jera ko ne tiga wari Allah ay sa ka no foza wallahi mbife ka teme die jobe ka kana so ngo foza kana foza ise me woni se blasa ye mune beno ide na menga klanga kuma tola ide ngam me sokono yanno ne te fera idu ngona ya bi ne dinge fe basi la ni bi faka na dukula ma fere kana mo ko da gushi ma dodo ne be da yale ni ngadu ki faka ya sokono ya bi abi faka na sokono ya ni ate du ya bi ni ku ko mu ga ko de be ka ate du ki fa ore da ga dilare suno na le kon toro ale ka to ya ne ka to ya na fe fla do bi nyana tan fla ale be to ya ne bita ay ate to ya mba gem bi be mba jakata wallahi iyere ibe ka wosi kana dimisa ma ambla kumala kana dimisa wosi dinje ka imansa Ronso ba anso iyere imena suno kola de kabini wati dime be suno kola o maite mama fowa Ronso se ne mama fo chogodi ita fo kanya Bolsa mu me ni jeta don sa muni be na nyoje I body do I kan afodi ni na afodi dubla wa da so ko nenye den na da ko ay da so ko nenye ça fait aller de daïla enyewa ne ku be clé blekata minale ko date yela ate yela ibe sikena makati fa ka zuena ka so ka fa kebe na da ko ka le ka daïla ata yela bi ata yela shini ne fona ga mo matede ko le ku mi clé bla ne ba attaque nga daïla ka do mais le clé ta ka bo muna ka mu ko yale e ka mama ta ni bla akwaja ha ibi e ka naje bin fa asa ila Allah ko ni ma dimine aramare ifiga fusire ko ni ma fango ni mamara ni de marale di mega kokete abe jabe be kuma sabe jabiri ni laba ni bi fa ga juena ga glola do la kana murudo angon ya fa sa fula ni be kaba ko ni mema atige dalam nenia ni be dalam ne be nto ka sogona yanno ne ko nto do wore ko ni fo adama ni ne ko juku ken na jema dungudo iga shurero basi ni nye farale fla chomna ta ni temba lo mo shima bli o ma sisa e be fa nga mu o ma ne ta ale bay ne ale mu ale kan ale boyari ay ne jabi chomna e aya a joto la wala ni bi dayele ne jema dungu da kadu menita iba boal ni ma boal do ni bita ale to dugo na ni ka to dugo na ni ya bani ay fe ko ere ko ay fe kila be bona yame wala bona mbage wala bimbage abemi bag Diu ni fana ya model jumɛn hey mena nga kula ani tora la be ɲɔgɔn da fɛ I be ne ka yɔrɔ I barada ye ni so in kɔnɔ I minɛna bisaw
Ne Ne m'a fait fara ne la bolo da I ka ko kisɛ kan. Ne m'a fait. E bɛ ne la an ka so kɔnɔ yan nɔ. Ja o de la Adama t'a yɛrɛ bolo o t'a dɔn a bɛ mun kɛ tuguni. Nka I ka ko ne bɔlen a kalama a tɔ tɛ kɛ ne ɲɛna. N b'a bɛɛ halaki sisan ni manamana ko ninnu tɛ ka anw dala yan. Ni ye mun ye? A tɛ ma sɔrɔ yan. jango dɔrɔn ne I ko cogo di? mɔgɔ to ne ne m'a fɛ e ɲɛna halisa I bɛ ka dɔ suru a suru ne ye ji k'a la nin tɛ mako foyi de ɲɛ yan bilen Adama kɔni o t'a yɛrɛ bolo nka anw ta fu bɛ siri a danna nin bɛ kɛ nin ko bannen de e tɛ dɔ wɛrɛ kɛ nin so in kɔnɔ a dan bɛ kɛ nin. ye na ne bugɔ sa n bugɔ n fila n bugɔ kɛ n bugɔ mais ne bɛ ko da I kan depuis wolola ko min ma deli ka da I kan. Adama den marabali ta ka na an tɔɔrɔ an si so kɔnɔ. Mun kɛra? Ala ne sara ko I b'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye ne bɛ n tɛgɛ la tiɲɛ nin na. Ne ma b'a bolo k'a yugu yan. Ala kama Ala kabini dini nana du kɔnɔ yan a ma se ka lafiya Ala n'i bolo Ala a ye mun k'i la sa I bɛ Ala minɛ ka na bugɔ fana Ala. Adama I ɲɛ yɛlɛ n ko fura de tun b'a bolo k'a furufuru yan. Tiɲɛ de k'a la I tɛ bidɔn a ma foyi furufuru yan Ala la a tɛgɛ lajɛ jugu nkalon de ale yɛrɛ de ye fura mugu kɛ yɔrɔ ne nana a sɔrɔ ko mun na ne y'o fɔ ne y'o kuma fɔ dɔrɔn a y'a da ne ɲɛ kan ne y'a fɔ k'e kɔrɔmuso I ɲɛ yɛlɛ koyi a teri mɛ I t'i ɲɛ yɛlɛ ayi walayi yɛrɛ ne bɛ mun fɔ I b'a kɛ du in kɔnɔ wallahi n'i ye fɛn fɛn fɔ ne b'a kɛ yan a banna ni k'i muso fɔlɔ kɛ I y'o kɛ yɔrɔ awɔ n y'o kɛ wa I kɔrɔmuso I b'a fɛnɛ gɛn bi sisan taa kɛnɛma bɔ bi ta kɔfɛ n ka nin ye n ka du kɔnɔ yan bɔ du kɔnɔ ni ni muso ye mun fɔ o de bɛ kɛ bɔ. Ni ne gɛntɔla e bi ta tiɲɛni kama. Muso ta tiɲɛni e de ta tiɲɛni don sinon ne muso ma ta tiɲɛ. A ma fɔ k'e ka taa mais I b'a ye ɲɛ la ni ne tɛ foyi ye ɲɛ la n'a ye fɛn fɛn ni mun ka di ye o kɛ. Mane Aisha. Eya. Aisha bana sa n y'a kɛ n ka ba sa. Aisha. Hey, wuli ngi ci sugu la. Ngi nga wuli ngi ci sugu la. O ma falle be ka kuma e fɛ a ko kɛra baara ye sa ni fati ano e fari kun ka taa ci la komi I fati ni yɛrɛ bɛ yan nɔ wuli ka taa n ka ci la sugu la. Kuma bana kuma tɛ nin kɔfɛ bilen Saka ne bɛ kuma e fɛ k'an ye joli e b'a kɛ I n'a fɔ mɔgɔ tɛ ka kuma e fɛ ne ba t'i ye dɛ I y'a faamu komi ne ye fakɛla de ye nin ye fakɛ kuma de ye ne y'o de f'i ye tan n'i ma fara ne b'i fa yan yɔrɔ mɔgɔ si tɛ yan o n ma dan ka tigɛ ci la n'i kɛ ci de ye mun de kɛra tan de ne bugɔ bɛɛ wallahi tan de ne bugɔ wallahi wala ma bile ni mo kuma denw fɛ olu bɛ ne kɛ namugula sogo de du kɔnɔ yan nɔ Saka ye ne bugɔ bi dusu ni dɔ bɛ ne bugɔ Saka ye ne bugɔ bi kana muso minɛ k'o caman ka na a bɛ na ne kan tigɛ ne bugɔ wallahi Ala aw yɛrɛ a y'o jɔ sa ne b'aw ɲininka ani nin jɔn de ye jɔn bugɔ Adama n'i tɛ se k'i jɔ I cɛ jɔyɔrɔ la du kɔnɔ dɛ wala a fɔ n ɲɛna Saka ka ne bugɔ a bɛ da bi de ma Saka de ye bugɔ
saga wallahi be fatike ka bɔ ɲɛ la kana k'i ba bugɔ fo du kɔnɔ i kɛra dangaden nga ni ye n ka du kɔnɔ bilen ni ye a bilen saga ne kuma fɛ a mɛnna o saga ne bɛ muru doro kɔnɔ dɔrɔn k'i kan y'i bolo jaabi kalan ka kɛ n ka jayi ka taa ka du kɔnɔ ne de ye gɛnbala ye ne kɔrɔmuso ye ne t'a fɛ den ne t'a fɛ ne kɔrɔmuso gɛnna saga gɛnna sisan ne dɔrɔn de bɛ yan du bɛɛ gɛnna i t'i jɔ ka kuma kelen f'i yan komi e ye ne furu an ka bɛn a la de n'an ti ka bɛn a la ko e ka mɔgɔw de bɛ k'a kɛ ne dasile o dasile a tɛ bɛn dɛ i jɔ ne ka n ka kuma tɛmɛ ne bɛ kuma kana n dala tigɛ kana n dala tigɛ e kɔrɔmuso ko ne de kɛra sababu ye k'aw bɛɛ bila ɲɔgɔn na ko m'o de kɛ n'an ti ka ɲa la ne bɛ n ka minɛnw ta ne bɛ taa fɛ an ka furukuru ko bɛɛ dabila wala an b'a bɛɛ dabila bi ne bɛ taa so e bɛ sɔn ka taa n bɛ taa so n'a b'i bolo wala ne bɛ taa fɛ wala n'i taara n bɛ sa n ye bɛɛ kɛ ka n den gɛn ka n muso gɛn ka n